Aha. Balaam in la. Senganula. Eto ni jam. Neto kay Adam Diko. Dem sanje kulu mi be naka barani shino no faso di nyuma yani beje fanga sinsini manu ya ajikat mali ne onyamko. Anya e ka fo kunu fami gouvernement de transition yi. Ale woni sigira. Yala e hakil na yi ni gouvernement kan. Alors ne hakili na mi e gouvernement kan o de gouvernement mi sigira kunu ni ata kala je mali be gele ami kono ami se ka fo gouvernement a mena yani a besigi asile ko fefene amba ye munya ba fama ko gouvernement de mission aya ka fo ma ko ya kera ni gouvernement d'union nationale no ye ka fo bedon don kaka ko aya ka fo groupe armé be ba ko na kera gouvernement d'union nationale o ko fefene aya ye miye muso ka loi mi be no na ba fama ko la loi 052 no ba ira ka fo litarani anga jamana litarani aye mo be nommé sira mo fa ni kala fili be ke sira mo fe ko ni muso yo lu ka se ka do ala ka se keme sara la ka se ka bisaba o to boto muso ya ka fo o loi o ma respecter ni gouvernement kono gouvernement mo man duru me amba ka fo muso nani ni ba kono o ba ira ko keme o keme tan duru ka se tan woroma o sira de la fasara muso ye donc o ye en bolo o ye dusuma kasi parce que o ba ira ka fo ani bi an yere ka gafe mun be an yere to bonya. Ibora ka fo sano ko loi 052 ma respecter yala est-ce que aw kale no ka fendo labe wala sa ka se ka wuli pour que o loi ka se ka fanga soro halsa ayemi fo femi kera dusuma kasi don gouvernement mi sigira ambolo ni gouvernement ku kanga ke occasion ka ira ka fo gafe mun be no ayere fo kanga o gafe o bato ni ata ka laje ka fo yala ni wale ko fe amina wuli ka joke ama wuli ka jobla depuis loi ko depuis loi ma soro fo ka na loi soro ama wuli ka jo ma jo wuli ka jo to be continuer ka ta fe mais amba ira fene ka fo loi respecter li o te muso kele nga bare loi respecter li o ya an bela jele ka bare ni loi ma respecter faso den kele ngele na be ka na ka dusuma kasi ira o la ka fo ni gafe mi na manya atara akanga la fasa li korote kamega muso la fasa o bi amega cha la fasa la fasa li korode an yere ka kuma ka o ambe kudu bato ambe o la fasa donc wuli ka jo kon be continuer en fait mais bere kanga ida donna bere kanga ise donna parce que bibi na abeka ke ona mais chini amseka ke mo worola anya ye kon metro fene ka loi min taranu o mala fasa anya ni o kele kera chugumina donc antina seka to domo do loi obita mais atela walia donc bere kanga ise donna pour que anga jamana nyema o ka donc ka fo ni loi tara loi kanga la fasa loi kanga la bato loi kanga la walia ibora ka fasa ko loi kan la bato nga al nasoro muso teno munu be se ka joro nfa est ce que a joro kan duma tento tin ko parce que ko loi mbino ni ata kala je kuma be fo ko est ce que joro kan di muso matin dona parce que we muso ambolo o yende ni ambolo yo to ya mai parce que ni anga malita kala je bi muso munu chesiri no munu nga chesiri ma dugo mo shila munu chesiri no si enfla ka teme chedo be ni gouvernement kono munu buka bara la donc ka foko yala muso cadre de te no bien ko muso compétent tout ambolo ko ti question parce que che hakia mi ba kono anti ni ngali ke est ce que che no bese est ce que compétence bula est ce que parce que ye che u dona la donc o ni ngali no mi ye ka fa est ce que muso bese est ce que muso ka nga do la ambolo o to ka mai ka nyeshi muso la ko parce que an kana la je ka foko ka sa muso yo no ka la je ka foko ka sa adama dene ka sa malien wa malien 2000 a fene daka nga do mali joko joro kola a fene daka nga do faso jola a fene kan ka se ko na dama irake donc a foko est ce que muso munu bese muso bahiri ka be mali la munu bese munu joro be gouvernement ko munu joro be assemblée ko munu joro be mali fambe donc ka foko se balia ou be compétence te muso la o kuma te parce que che munu ba ko no o tika fo uluma mi do dono an yere de te an gafu an yere an gafu la bato an yere an gafu respecter o te muso ko dono o te che ko dono o ye an yere de be an yere bla ko fe an filɛ ni loi mun kuma la ni loi in kɔni bɛ muso kalanenw a bɛ olu le ta kosɛbɛ yala e yɛrɛ ye muso cɛsiri la a kɛlen don ka wuli ka jɔ dɔw kɛ walasa muso minnu bɛ burusi kɔnɔ minnu bɛ u ma kalan foyi walasa olu fana ka se ka u yɛrɛ ta cogo fasuguya dɔ la loi in tɛ k'a fɔ ko loi in bɛ muso kalanenw de
lafasa ou bien ko a bɛ muso minnu bɛ Bamakɔ a b'olu lafasa loi in bɛ ka bɛɛ de lafasa n'i y'a ye k'a fɔ ko n'i ye liste électorale ta liste électorale kɛra cogo o cogo fo muso kelen ka k'a la ɲinan assemblée kɔnɔ muso dɔw tun bɛ assemblée kɔnɔ k'a sɔrɔ u tile kelen ma deli ka taa école la an ye k'a fɔ muso feerekɛlaw minnu bɛ mɔmi yirannaw olu dɔw tun bɛ assemblée kɔnɔ ɲinan donc o b'a yira k'a fɔ loi tɛ k'a fɔ ko ni muso minnu kalanna loi dabɔra de mun ye musow mɔgɔ minnu couche minnu marginalisé don bi na o ye musow ye mais a bɛ se ka kɛ don n'a nataw la a bɛ kɛ cɛw ye loi dabɔra ko genre de ka respecter pour que an kana an yɛrɛ sɔrɔ gouvernement kɔnɔ ou bien parlement kɔnɔ k'a sɔrɔ a bɛɛ ye cɛ ye ou bien a bɛɛ ye muso ye loi dabɔra o de kama maintenant cɛsiri min bɛ cɛsiri kɛlen don pour que ka musow ka hakɛ o lafasa musow ka hakɛ lafasalen o tɛ muso minnu kalanna dun o ye muso bɛɛ ye wulikajɔ kɛlen don pour que hali muso minnu bɛ togoda la muso minnu bɛ togoda la yɛrɛ olu cɛsirilen don ka tɛmɛ an minnu bɛ duguba kɔnɔ muso minnu bɛ togoda la olu bɛ baara min na nin loi ko in na pour que parti politique ka respecter an yɛrɛ minnu bɛ Bamakɔ an tɛ o bɛɛ la donc k'a fɔ muso kalannen ni kalanbali ko tɛ minnu bɛ duguba kɔnɔ ou bien minnu tɛ duguba kɔnɔ o ko tɛ muso bɛɛ de cɛsirilen don nin ko la minnu yɛrɛ bɛ togoda la olu cɛsirilen don kosɛbɛ minnu y'u ka hakɛw ye o bɛ se k'a d'u ma cogo di na o bɛ se k'o lafasa cogo min ɲininkali labanna yala e yɛrɛ bolo nin gouvernement in Mali filɛ nin ye dingɛ min kɔnɔ nin wagati in na yala u bɛ se k'a bɔ a kɔnɔ wa ou bien u bɛ se ka taabolo jumɛnw ta walasa ka se ka Mali bɔ nin cogo in na tan an filɛ yɔrɔ min na bi an bɛ se ka a bisiki k'a fɔ ko an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ u bɛna u seko kɛ u seko n'u damayira kɛ pour que ka an bɔ a kɔnɔ mais n y'a fɔ kuma daminɛ na cogo min na an tun sigilen don ni gouvernement min n'o ye gouvernement de mission ye n'o ye gouvernement technocrate ye an y'a ye technocrate ma caya ni gouvernement in kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ fɛnɛ mɔgɔ dɔw bilala place dɔw la o tɛ olu ka place ye o tɛ olu ka dɔnni sira ye olu bilala yen dɔrɔn parce que u t'u kan ka don gouvernement kɔnɔ donc o bɛ an nasira dɔɔni parce que fɛn mun y'an se nin dingɛ in kɔnɔ an bɛ k'a ye hali bi an bɛ ka o sira kelen tɔgɔma o b'an nasira mais min kɔni an bɛ se k'a bisigi k'a fɔ u bɛn'u cɛsiri pour que an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka se k'u seko n'u damayira kɛ an ka bɔ a kɔnɔ mais sinon an kɔni y'a ye cogo min na an ma an nisɔndiya kosɛbɛ parce que an tun sigilen don ni min ye a ma kɛ o ye non seulement musow ma caya kɔnɔ denmisɛnninw ma caya kɔnɔ wa an y'a ye k'a fɔ technocrates ma caya kɔnɔ k'a fɔ ko denmisɛnnin technocrates tɛ yen o tɛ k'a fɔ ko muso technocrates tɛ yen o tɛ k'a fɔ ko muso minnu bɛ se ou bien denmisɛnnin minnu bɛ se k'olu tɛ yen o tɛ mais a ma k'a kɔnɔ donc o bɛ an dusuma kasi a ka kan an k'o yira k'a fɔ fɛn min kɛra nin ye a ma bɛn a ma y'an dusuma kasi pour que don n'a nataw la ni organe wɛrɛw ka sigi jateminɛw ka se ka kɛ pour que fɛn minnu ye musow donni ani denmisɛnninw donni o ka se ka lajɛ kosɛbɛ mais min ye nin gouvernement in ka baara ye an kɔni b'u dɛmɛ u ka baara kɔnɔna na pour que an bɛ dingɛ min kɔnɔ an ka se ka bɔ o kɔnɔ ani an bɛ a f'u ɲɛna u k'u cɛsiri kosɛbɛ u ka Mali bila fɛn bɛɛ sanfɛ u k'a dɔn k'a fɔ danaya min dar'u kan a dar'u kan pour que an bɛ dingɛ min kɔnɔ u k'u seko n'u damayira kɛ pour que an ka bɔ o kɔnɔ donc u ka Mali bila fɛn bɛɛ sanfɛ u ka baara kɛ ni Mali hakilina ye u ka baara kɛ ni tilennenya ye u ka baara kɛ ni ladiriya ye.